Kaba bisimila wala lika. Saha fanta madu ya fo dika kanyeshi la bana fle ko la jeta ka ko kan jamana ye madu ko fo jamana particular en fait particular la ko ye bara beke yon famille o beke ga do beke ka da so ke on de be la sikatala dale be dine ko la medo ke jamana be la yon funu mun be ka fo ko la ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn belebeleba min na o de ye maliba ye dɔw b'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye maliba ye o ye belebeleba ye ni ala y'aw garijɛgɛ kɛ dugu kelen k'aw bange dugu kelen kan k'aw tamasiyɛnw kɛ kelen ye an bɛɛ bɔlen don ni anw bɛ dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ n'i ye maliden dɔrɔn i b'a dɔn nin ye maliden kɔrɔ ye ka fɔ c'est vrai que an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn cɛ la jamana wɛrɛ mɔgɔw n'olu y'an ye dɔrɔn u b'a dɔn nin ɲɛda bɔlen bɛ mali ɲɛda fɛ nin ɲɛda bɔlen bɛ ivoirien fɛ nin ɲɛda bɔlen bɛ wɔlɔfɔ fɛ o b'a yira k'a fɔ anw bɔra kɔnaba kelenw an kan ka ɲɔgɔn minɛ gɛlɛyaw mana gɛlɛya cogo o cogo an ka miiri k'a fɔ anw de ye ba kelenw ye an bɛ dugawu kɛ an ka maakɔrɔ an ka karamɔgɔw ye karamɔgɔw bɛ ɲɛ ka dugawu ye kunnabaw ye u b'a fɔ an ka mɔgɔ t'a la mɛ an kɔrɔ u mɛn ka dugawu don an ye u b'a fɔ an ka karamɔgɔw fana ye talla ko ka ziyara dan indi ay ka china beto fen do fa so am bay la at ko bela jeme kram bayre chek italien be afu ke apital bela je fo ya fu do ko fi ali karamo bawo an ga do be u bela jine nyame singa do nyini u fe kaba ame do an ga wala likono bitat ko ka akolo ka grindoni kaba na fora ko fin retirer la ka bo ordre du jour kono nana o koro jume an ga to kana an ba ta ordre du jour yɛrɛ la i b'ale caman lajɛrɛw de senfɛ lajɛrɛ ni mɔgɔw bɛ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ lajɛrɛw bɛ se ka taa tile saba tile naani na mɛ a bɛ fɔ ko ordre du jour kɔrɔ ye k'a fɔ ordre du jour o kumakan kelen don nka a b'a yira k'a fɔ an bɛna kuma ko minnu kan kuma kun ye lajɛ kɔnɔna la kuma kun ye minnu ye a tɛ k'a fɔ ko n'a fɔra ko ordre du jour ko tile kelen k'aw bila baara kɛ lajɛ bɛna sigi kuma kun minnu kan fɔ de ko ordre du jour kɛra tile fila ye o kɛra tile kelen o kɛra hali kalo kelen ye mɛ ordre du jour de o ordre du jour n'i y'o ta k'o jate n'a fɔra ko fɛn dɔ retiré la ka bɔ o b'a yira k'a fɔ modification bayɛlɛmali donna aw kun kan ka kuma kun minnu kan aw kun kan ka kuma kun minnu kan bayɛlɛmali donna la ka sababu kɛ dɔw tun bɛ yen nɔ aw kun kan ka kuma minnu kan ka sababu kɛ n'i y'a ta ka jate a fɔ ko an kan ka kuma kun minnu kan a bɛ se ka kɛ kuma kun kelen kuma kun fila kuma kun saba a bɛ sɔrɔ hali jɛmukanw kɔnɔna la par exemple Adèle bɛ na sɔgɔmada fɛ a bɛ babu minnu bɔ ko bi an bɛ se k'a fɔ à l'ordre du jour Adèle ka babu kun a bɛ se ka kɛ kuma kun kelen ye tuma dɔ la Adèle yɛrɛ fana bɛ kuma kun fila a bɛ fɔ ma ko ordre du jour nka tagalen ɲɛfɛ ni Adèle ko an kun ye nin fɔ ko k'o don kuma kun na nka an y'o fɔ fo de ko a retiré la bɔ kuma ordre du jour. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la kaba an b'a fɛ ka dɔn e nana ni nin kumasen ninnu ye sɔgɔmada in na kun jumɛn na waleya jumɛn de kɛra an ka mali kɔnɔna la fɛn jumɛnw de kun kan ka kɛ ni o fɛnw samana ka bɔ o ko la an b'a fɛ ka dɔn parce que a kuma cayara nka a kunnafoni jɔnjɔn a tɛ maa caman bolo. Oui, parce que ni anw lakun ye kunnafoni dili ye ni kunnafoni ye adamaden jamanadenw confusion bɛ kɛ don nataw la a bɛ fɔ k'a kɛra o bɛɛ ɲɛna min kɛra o ye k'a fɔ jamana gouvernement baara kan ka kɛ cogo min ni sariya bɛ yen nɔ sariya min kan ka jamana sariya gouvernement de b'a baara k'a sariya bila ka taa bulonba assemblée la walima CNT la m'o min kɛnɛ na dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni sɔrɔla ka di juma dɔ ko gouvernement ye laɲini kɛ ko police territoriale o bɛ ordre du jour la CNT ka dossier o kɔnɔ ni charte la transition modification ni fɛn wɛrɛw nka kunnafoni tilala ka na di k'a fɔ ko gouvernement ye a retiré ko gouvernement y'a retiré ka ordre du jour la a kɛra confusion caman ye ka sɔrɔ k'a kɛra mɔgɔ caman miiri ko police territoriale dossier ko nin y'a bannen ka tɛmɛ tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye a bɔra CNT ka nin session ye ordre du jour
bɛna jɛrɛ min kɛ Okay. a kɛra tile kelen a kɛra tile fila a kɛra tile saba ye a bɔra kuma kun de nka police territorial ko kuma ma ka sababu kɛ erreur dɔ kɛra ko ye au fait police territorial ye accord ni accord fɛn min bɛ bɔ pewu jamana lahalayaw Oui. o kuma tɛ taa fɔ lomba kɔnɔ kabi assemblée o kuma tɛ taa fɔ yen nɔ accord kɔnɔna la a bɛ accord kɔnɔ ko ni falen bɛ don accord fɛn o fɛn la ni fɛn o fɛn bɛ retirer ka bɔ accord kɔnɔ ko partiw de bɛ se k'a kɛ partiw ye jɔnw ye accord kɔnɔ partiw ye Mali gouvernement Oui. médiation ni o ye o ɲɛminɛbaga ye Algérie ye Oui. SEMA ani plateforme ko olu naani de bɛ se ka sigi k'a fɔ ko an ka falen don accord kɔnɔ walima an kana falen don a kɔnɔ. D'accord. Donc o b'a yira k'a fɔ police territoriale dun bɛ o accord de kɔnɔ ni fɛn bɛ falen accord kɔnɔ ko o bɔ a la ninnu naani de bɛ se k'u sigi ko o bɔ a la jusqu'à preuve de contraire min tun bɛ ka kɛ n'o gɛlɛyalen don o ye accord mise en œuvre de a lawaleyali ka ni police territoriale sɔɔri ka don CNT ka fɛnw kɔnɔna la o tun ye accord mise en œuvre de daminɛtɔ ye dɔɔni dɔɔni. Ka sɔrɔ ka a dɔw bɛ yen nɔ olu lawaleyali sira ka daminɛ nin fana tun ye o sira dɔ de tagamatɔ ye ka a mise en œuvre a lawaleyali baara dɔ kɛ nka a bilala ka taa kɔfɛ o t'a yira k'a fɔ ko an tɛna police territoriale kunkan kuma mɛn an tulo la bilen fo ka diɲɛ ban. Donc a ko sonsorila fɔlɔ de wa? A ko sonsorila de a bɔra CNT mɔgɔw ka lahalaya de kɔnɔ nin sen. D'accord. O t'a yira k'a fɔ ko police territoriale ko kuma ko nin y'a bannen k'a tɛ lawaleya bilen accord kunkan kuma de don accord kunkan kuma dun ni accord kunkan kuma bɛ fɔ soit accord bɛ ta k'a da kɛnɛ kan fɛn minnu b'a la n'olu tɛ se ka lawaleya k'olu bɔ a kɔnɔ soit accord bɛ lawaleya en intégralité o de ye accord in fiɲɛ ye accord in bɛ cogo min a fan dɔw sera ka lawaleya mais halisa blocage bɛ niveau dɔw la police territoriale in bɛ olu fɛ minnu dɛsɛlen don ka lawaleya kuma o kuma a bɛ ta ka da kɛrɛfɛ mais a tɛ taa fiyewu a bɛ ko taa ni ka segin bana. Donc o précision il faut que o ka fɔ mɔgɔw ɲɛna ka fɔ ni mɔgɔ min ko k'a fɔ ko police territoriale a taara ka bɔ yen non an yɛrɛ tɛ nin ko la en réalité police territoriale bɛ halisa ni occasion sɔrɔ a mise en œuvre bɛ kɛ mais ni zen ordre du jour a bɔra o de la. A bɔra o de la. D'accord. O yɔrɔnin o faamuyali bɛɛ lajɛlen ka o sɔrɔ a la sabula maa a caman bɛ yen nɔ olu bolo ko nin ye a ko bɛɛ lajɛlen kɔni de bannen o la kaba kumakuncɛ kuma la nin ko in kun kan e bɛ se ka mun fɔ? Kumakuncɛ kuma la police territoriale ko in kun kan mɔgɔw ye min fɔ sigaw de bɛ mɔgɔw dusukun na n bɛ segin a kan tuguni mɔgɔw ka siga ye min ye o ye ka fɔ kulu marifatigiw kabi accord bolonabila la san 2015 kuma min kun fɔra o ye ka fɔ ni an ye tigɛ dɔ bila bɛnkan sɛbɛn na dɔrɔn marifa bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ni o tɛ Mali armée olu kan ka marifa bila o don ni bi cɛ kulu marifatigi kɔrɔw olu ma marifa bila préalable kun kan ka kɛ marifa bila de fɛn fɔlɔ kun kan ka kɛ marifa bila de mais kulu marifatigiw ma marifa bila halisa donc jateminɛlikɛla caman bɛ yen nɔ minnu bolo kulu marifatigiw i n'a fɔ olu tɛ fɛ ka marifa bila ka sɔrɔ kɛ wagati bɛɛ a bɛ olu kunna k'a fɔ ko in bɛ se ka wuli tuguni o de ye problème ye wagati bɛɛ a bɛ olu kunna ko an mago bɛ se ka jɔ an ka marifatigiw la halisa donc olu tɛ fɛ k'u ka marifatigiw labila ka sɔrɔ kɛ ko in olu bolo badada hidada de don c'est vrai que bi a ladara mais san 3 san 4 san 5 est ce que aza wari ko kuma t'i jɔ n'i y'i ka marifatigiw bila marifa minɛ olu la ni don min n'a ko k'aw b'a ko la wuli tuguni aw bɛna wajibiya de ka marifatigi wɛrɛw ɲini o dun processus ka jan donc jateminɛlikɛlaw bolo kuru marifatigiw tɛ fɛ k'u ka marifatigiw bila nka olu bɛ fɛ k'u ka marifatigiw sɔri yɔrɔ ɲini u ka marifa ka t'u bolo en même temps u ka profiter ka lakɔkɔliw sɔrɔ don min n'u kɔkɔra ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan n'u bɛ kɛlɛ wuli tuguni u ka kɛlɛ wuli kuma tiɲɛ ye nin de jateminɛlikɛlaw bannen don o de ma ko fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ police territoriale in tɛ di kulu marifatigiw ma il faut que mɔgɔ o mɔgɔ ni marifa b'i bolo ni yamaruya tɛ ka sɔrɔ kɛ jamana territoire sanfɛ marifa yamaruyalen tɛ mɔgɔ si bolo ni jamana armée tɛ mais anw fɛ yan nɔ marifa bɛ mɔgɔ da kɛ bolo min tɛ jamana armée donc il faut que
ni an ko jamana ka suma mɔgɔ fo marifa ka bɔ bɛɛ de bolo o kɛra milisiw yo o kɛra groupe armé yo o kɛra mɔgɔ wɛrɛw yo ni fo marifa ka minɛ olu bɛɛ de la ni marifa minɛna olu la k'a to marifa bɛ armée kelen de bolo o de la a bɛ fɔ ko a ka mission régalienne a ka bɛɛ protéger tɔ minnu ni min tɛ armée la o ye civil de ye o ni marifa man kan jusqu'à preuve de contraire parce que jamana dɔw kɔnɔ civil bɔ yamaruya n'i taara ka taa sɛbɛnfuraw dafalen ta i bɛ se ka marifa ta mais jusqu'à preuve de contraire anw fɛ yan nɔ sɛbɛnfura kow ni fɛngɛw b'a la mais maa minnu yamaruyalen bɛ ka yala ni marifa ye sariya yɛrɛ kɔnɔ o dan ye finitigiw ye marifa bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo o kɔfɛ o tigi bɛ sariya sɔsɔ la mɛ kaba yɛrɛ la ka na jɛkulu minnu bɛ an ka jamana fan dɔw fɛ an ka finitigilakaw ka tagali man ca yɔrɔ mun na n'olu bɛ ka yen sigidaladenw ni lakana olu dun ta bɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔna la yalima jamana ye olu yamaruya ou bien a ko bɛ cogo di jamana panparan dɔ de bɛ yen mɔgɔw b'u sinsin o de kan jamana sariya sun dɔ de bɛ yen nɔ min b'a fɔ k'a fɔ ko ni jamana dɛsɛra k'aw lakana ko a yamaruya b'aw bolo k'aw yɛrɛ lakana o bɛ jamana sariya sunba de mɔgɔ minnu bɛ marifa ta k'u yɛrɛ lakana olu fana bɛ u sinsin bere kɛ o de ka sababu kɛ ni finitigilakaw tɛ an b'an sigi binkanikɛlaw kana bin an kan donc u b'u sinsin o sariya sun de kan k'a fɔ ko ni jamana dɛsɛra k'aw protéger a k'aw yɛrɛ protéger mais fanta tun b'o ta ni don o don ni jamana sera ka finitigi hali finitigi 5 bila ka taa yɔrɔ la a tigiw kan ka a yɛrɛ lakana dabila o don bɛɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ k'u binna sariya sɔsɔ kɔnɔ mais tant que jamana tɛ se k'aw protéger jamana ka finitigiw sen tɛ aw ka yɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw b'u baser o de kan k'o de kɛ an b'an yɛrɛ lakana ni jamana m'an lakana nka n bɛ segin a kan tuguni une fois que jamana sera ka hali finitigi 5 bila ka taa u n'u ka maramafɛn aw binna illégalité kɔnɔ ni marifa b'aw bolo halisa. D'accord. O yɔrɔ ka faamuyali ko ɲuman bɛɛ ko sɔrɔ bi walawalali la o bɛ dan sigi bi jɛmukan yɛrɛ la wagati kɔni ale banna kaba pewu an ka foli kɛ bakuruba ye an bɛ foli kɛ bakuruba ye k'an lamɛnbagaw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ntɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka foliw caman di an lamɛnbagaw ma inshallah yanni o cɛ samedi e ni kanubagaw na ɲɔgɔn lasɔrɔ 7 o kɛnɛ kan n yɛrɛ bɛ yan nɔ n tɛ ka voyager nin semaine na inshallah o ka fɔ kanubagaw ye an lajɛbaga ni an kanubaga n'an dɛmɛbaga an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw minnu bɛ aw ka danaya da anw kan ka daminɛ tɛnɛ fo ka na bila juma la a mana gɛlɛya ɲa o ɲa ma aw bɛ sɔgɔ an na walasa aw ka se k'aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw sɔrɔ min b'a to aw ka se ka aw ta fɛnw dɔn k'aw ta n'aw bilaw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la anw se kɛra kunnafoni min ye bi nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a di aw ma o bɛ kuncɛ nin yɔrɔnin na an bɛ bɛɛ fo